Sunkalo su sabanan, i bɛ kɔlɔsi ta, i b'a wurudi ya rahimu ya rahimu siɲɛ 100. Mais yanni i ka wurudili in kɛ, i bɛ seliji ta ka nafila arakan 6 seli. Kana sɔn sunkalo su sabanan ka tɛmɛ k'a sɔrɔ i ma Ala deli in kɛ. Hami gɛlɛn sugu o sugu b'i la, n kalina Ala la, n'i y'a jira Ala la, Ala bi sɔn. Nin kɔfɛ, Ala b'a dilan, siga fosi t'a la, a ti kɔrɔbɔ. N'i y'a kɛ, a bɛ kɛ. Sunkalo su sabanan, seliji ta, i ka nafila arakan 6 seli. Arakan kelen o kelen, i bɛ fatiya kalan siɲɛ kelen, ka inna anzalnahu fi laylatil qadri, i b'ale kalan siɲɛ kelen. A bɛ bɛn salamu bila ko saba ma. Jɔ fila o jɔ fila, i bɛ salamu bila. Salamu bila ko laban, i bɛ kɔlɔsi ta, i b'a wurudi ya rahim ya rahim siɲɛ 100. Hami gɛlɛn min bɛ e la dɛ, o fɔ Ala ye, bilahi, a bɛ dilan. Wa o dama tɛ dɛ, ko maa o maa ye nafila in seli ka wurudili in kɛ, ko Ala b'a tigilamɔgɔ kisi ka bɔ kaburu ɲangata ma, kaburu dibifin, a bunteni jugu, a funteni jugu, a gɛlɛya jugu, a tɔɔrɔ jugu, ko Ala b'i kisi ka bɔ o ma n'i ye nin nafila arakan 6 seli sunkalo su sabanan. Kana sɔn ni bonya ka taa k'i da o la. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. Maa min mana ni Ala deli in kɛ, Ala k'a jaabi an bɛɛ ma. Ne m'a f'i ye n ko kow ye sababu ye wa? Diɲɛ dala sababu wa, diɲɛ bɛ wuli sababu, walahi. Wa hali maa dɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ dɔ sababu la, siga fosi tɛ nin na dɛ. Ni kira tɛ, an si tun tɛ alijinɛ sɔrɔ. E ye kuma faamuya o la. Nafolotigiya sababu ka adamaden ka fantanya ban k'i kɛ nafolotigi ye, kun fayakunu na, o sababu kuranɛ kɔnɔ, o ye suratul wakiya de ye. Diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan, suratul wakiya. E bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ sisan sisan, sagajigi jɛman kelen san ka na n'a ye. N ye nin fɔ siɲɛ caman dɛ. Kana wari di ne ma dɛ, i ka wari to i kun, mais saga san ka na, i k'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ di. Bilahi, n bɛ iza wakati gosi ye, Ala bi sɔn, i bɛ nafolo sɔrɔ. Walima i ka saga wari ci numéro kelen in na: plus 223 72 24 02 98. N'i ka saga wari ci, i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ci. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, dugu o dugu, n'i mako bɛ ne Konate la, weleli kɛ o numéro kelen na: plus 223 72 24 02 98. I ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. Su in na, n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya na taamadenw, maa minnu bɛ tunga na. Yarabi, Ala ka tunga diya u la. Hami gɛlɛn bɛ min na, Ala k'a kɛ sunkalo bonya kama, Ala ka hami ninnu bɛɛ dilan. Ala k'o kɛ Alaya kama. Sɔli ala rasuli.